ne balimaw bonne nouvelle baden de be min ye jadisiw ye o be yɛrɛ ɲinina bɛ a ka bon hakili ma a bilanta bila tasuma kami o de ma da i tɛgɛ kɔnɔ aw ni cɛ min bɛ ɲɔgɔn na bilahi aw b'a fili aw ni cɛ min bɛ ɲɔgɔn na bilahi ɲɛ kali ala la jadisi ko a bɛ ban mali kɔnɔ pewu mali bɛ segin a cogo kɔrɔ la ni ala na kira sɔnna an bɛ ka taa taga cogo min na bilahi jadisiw an b'u bɛɛ kun ci k'u bɛɛ da fara hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile baara wanya ka ɲi asimi an ye minɛn minnu san o don minɛn minnu donna mali kɔnɔ o don minɛn ninnu donnen ni bi cɛ n ka cɛ sanfɛla o falen bɛ avion na i y'a faamuya bala jadisiw kun bɛ ka ci dugumala o falen don blende ni pick-up ni n t'a sugu dɔn n ka cɛ an ka sɔrɔsiw b'u sen kan bi a ka bon hakili ma bientôt an bɛna taa sunkalo sali fitini an bɛna taa fɛtɛ kidali bientôt an bɛna taa sali fitini kɛ kidali an bɛ sira la ka taa kidali moti mara la jadisi an y'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara an ni kidali man jan tuguni an ni kidali man jan tuguni bientôt an bɛna taa sali fitini kɛ kidali kidalikaw a y'a labɛn dɛ marifa bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo mɔgɔ mɔgɔ ko mali ka tila a y'aw labɛn dɛ an bɛ sira la ka taa mali bɛ k'an ta ye walima i y'a faamuya b'a la an su mali bɛ segin a danbe kɔnɔ i y'a faamuya b'a la walima an da joli ma an bɛ sira la ka taa kidali n'an ye cɛw cɛ sɔrɔ yen i y'a faamuya b'a la mali tilaliko bɛ e da kɔnɔ marifa bɛ e bolo bilahi mɔgɔ min kɔnkiyama an bɛ sira la ka taa moti yanfa ninnu an tilara olu bɛɛ la kunu ka jadisi fɛn fɛn tun bɛ k'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ da fara fɛn fɛn bolila ka don nizɛri fana kɔnɔ an taara olu minɛ k'u kun ci k'u da fara dugaw bɛ ka mɔgɔ sogo dun bi a ka bon hakili ma dugaw bɛ ka i y'a faamuya b'a la mɔgɔ sogo dun bi a ka bon hakili ma min ye André Bukani ye André Bukani a basi fɛn fɛn tun bɛ jadisi fɛn fɛn tun bɛ yen an ka sɔrɔsiw taara sanpɛrɛn jugu bɛɛ kan ka bo kɛnɛ k'o seri fan bɛɛ fɛ zɛmɛ kɛnɛ k'o seri fan bɛɛ fɛ i y'a faamuya b'a la jadisi fɛn fɛn tun bɛ yen basi fɛn fɛn tun b'u bolo i y'a faamuya la an y'a bɛɛ ci ala ka barika don jigitugu masa la faso kuma sanke faso halaladen Asimi Goïta jadisiw bibi n'an ka cɛ n'u ye avion mankan mɛn o la k'o ka yɛlɛ u ka moto sanfɛ n ka cɛ o bɛ sen tɛgɛ sanke o bɛ presse moto yɛrɛ ma quoi tellement que fa donn'u la ni jadisiw ye avion mankan mɛn bi alors k'o ka yɛlɛ moto sanfɛ moto o ka teli ni sen ye mais jadisiw bɛ ala tɛ minɛ i y'a faamuya b'a la ka sen tɛgɛ ta olu bolo ko sen k'o ka teli ni moto fana ye tellement que u traumatisera bilahi mɔgɔ minnu y'aw bila nin baara in na an bɛ tila aw la k'olu fana k'u tigɛ yan mɔgɔ minnu y'aw bila k'aw ka maliyɛnw faga an bɛ aw kun ci k'aw da faga n'an y'aw bɛɛ faga waati min na an bɛ sɔrɔ ka se aw ka patɔrɔnw ma min ye André Bukani ye basi fɛn fɛn tun bɛ yen jadisi fɛn fɛn tun bɛ yen walahi kunu an ka armée y'a bɛɛ faga walahi bilahi an ka armée y'a bɛɛ faga i y'a faamuya wala journalisiw taara duguladenw ɲininka ko jadisiw minnu fagara k'u b'o hakɛ dɔn walahi k'u t'o hakɛ dɔn ko su min bɔnnen bɛ kungo kɔnɔ su min bɛ yen i y'a faamuya b'a la ko ala kelen de b'a da dɔn ko fagali kɛra digi kɛra jadisiw la ko sabu kɛ ko a ka ca ni mɔgɔ 1000 ye an ka sɔrɔsiw ye min faga hali waraw bɛ ka ban mɔgɔ sogo la bi dugaw bɛ ka ban mɔgɔ sogo la bi ɲinɛw bɛ ka ban mɔgɔ sogo la bi ni sɔrɔsi fini b'i la n ka cɛ fo dugaw bɛ tugu i kɔ ni sɔrɔsi fini b'i la ɲinɛw b'i nɔ minɛ de parce que o b'a dɔn i bɛna taa jadisiw de faga ala ka barika don jigitugu masa la baara wanya ka ɲi maa ma tɛ nin cɛ in fɛ i ye kafiri de maa ma tɛ nin cɛ in fɛ bilahi ye ala jugu de maa ma tɛ nin cɛ in fɛ bilahi e ta tɛ mali ko ye mali bɛ ka bonya bi jadisiko kɛlɛ ka daminɛ Sévaré ka taa Moti ka taa André Bukani i y'a faamuya b'a la o lamini ninnu le 3 français jadisi fɛn fɛn tun bɛ an y'u bɛɛ faga min ninnu bolila ka don Niger fana kɔnɔ an taara olu fana minɛ k'u kun ci k'u da fara taayɔrɔ t'u bolo bi Burkina bɛ k'u susu Mali bɛ k'u susu Niger fana komi se tɛ olu ye mais o ye ordre di an ma u y'a fɔ Asimi ye i y'a faamuya b'a la ko u mago bɛ Mali ka dɛmɛ la Niger sɔrɔsiw nana Mali kɔnɔ ko mago bɛ Mali ka dɛmɛ la se t'olu ye avion t'u bolo radar t'u bolo minɛn t'u bolo mais ni Mali ka radar ye jadisi fɛn fɛn ye Niger sira b'u bolo ka t'u kun ci k'u da fara jadisiw kɛra kɔnɔ ye sigiyɔrɔ t'u la tuguni maa si t'u fɛ diɲɛ kɔnɔ an ka armée ala ka barika don aw la ala
ala ka barika don Mali armée la ala ka barika don Asimina moti bi a bɛɛ lafiyalen don moti ka bɛɛ lafiyalen don bi Ander Bukani mɔgɔw ɲiningala ko sɔrɔsiw ye baara kɛ a ko sɔrɔsiw ye baara min kɛ ko a ka bɔ hakili ma k'olu yɛrɛ de bɔra dugu kɔnɔ susulu kɛra yɔrɔ minnu na ka taa u ɲɛ da suw kan ko jadisi min fagara ko a tɛ k'u TGV kɔnɔ jadisi min fagara a tɛ k'u TGV kɔnɔ olu mana t'u labɛn ko bɛna maliyɛnw attaquer u mana t'u labɛn ko bɛna u ka basew sigi Mali bɛ anw ɲɛkɔrɔ komi télé de aradari b'an bolo a bɛ komi ne sigilen filɛ n ka téléphone ɲɛfɛ ɲɛ bɛ Zeska Mete la ɲɛ bɛ Seydou Sissoko la c'est que Mali bɛ Asimi ɲɛkɔrɔ komi télé hali dumɔgɔ n'a bɔra Alizeri ko a bɛ don Mali kɔnɔ an ɲɛ b'a la hali mɛnɛmɛnɛ n'a bɔra Alizeri ko a bɛ don Mali kɔnɔ an ɲɛ b'a la i y'a faamuya b'a la hali ɲina n'a bɔra Alizeri territoire kɔnɔ ko a bɛ don Mali territoire kɔnɔ ka don wo kɔnɔ aw ɲɛ b'a la taga yɔrɔ tɛ jihadistes bolo tuguni cogo t'u bolo u tɛ se ka foyi kɛ maliyɛnw na fo ni min tiri fɛrɛ kɛ duguladenw na de sinon ko de bɛ janfa siri Mali kan walima ka tugu ɲɔgɔn kɔ moto sanfɛ terminé c'est fini billahi o banna pewu Ander Bukani jihadiste fɛn fɛn tun bɛ yen kunu an ka armée y'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara k'a bɛɛ bu kɛnɛ seri kungo kɔnɔ ye ala ka barika don tiɲɛ la kunu nin tun tɛ se ka kɛ kunu jihadistes de tun bɛ lɛtiri ci anw ka dugulamɔgɔw ma k'a ye dugu bila sinon sini an bɛna aw bɛɛ faga mɔgɔw tun bɛ dugu bila déplacement min tun bɛ Bamakɔ a ka bon hakili ma kunu jihadistes tun bɛ anw balimaw faga k'u biɲɛ bɔ k'a ɲimi ka tila k'a filmer ka yira malidenw na tɔɔrɔ bɛ an kan an tɛ se k'a ɲɛfɔ degun bɛ an kan an t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na kunu i bɛ ka mara la mais bi o bɛɛ banna pewu n'i ye mɔgɔ kelen bana anw ka sɔrɔsiw la an bɛ mɔgɔ 1000 faga i la n'i ye mɔgɔ kelen jogi anw ka sɔrɔsiw la bilahi an bɛ jihadistes 100 kun ci ka da fara en tant que an bɛ ka taa nin cogo la a b'a bila bilahi aw bɛ ban fana mɔgɔ nɔgɔlen ala jugu mɔgɔ minnu t'u kɔ ko anw ka don diinɛ la ni ala tun bɛ fɛ bɛɛ ka don diinɛ la kafiri tun tɛ ye ni ala tun bɛ fɛ bɛɛ ka kɛ silamɛ ye bilahi a tun tɛ kafiri ni silamɛ da ala de y'an bila diɲɛ kɔnɔ mɛ a ye bɛɛ ka liberté d'a ma n'a ka di i ka kɛ silamɛ ye n'a ka di i ka kɛ kafiri ye silamɛya o ye sira ɲuman ye kafiriya o ye sira jugu ye k'a bɛɛ fɔ mɔgɔw ye ani min ka di i bɛ taa o fɛ a mɔgɔ minnu t'u kɔ ko u sen pɛrɛnnen don san kalo 12 fini kelen de b'a la lagalagatɔw dɔrɔgu minaw ala jugu bɔnɛma wolow baganw n'u y'u kɔnɔ fa dɔrɔgu la u bɛ na ala hakibaru an tɛ ekɔliso fɛ aw ka dugu la an tɛ fɛ aw ka faransɛ kan fɔ faransɛw bɛ k'e bila e ka taa maliyɛnw faga e bɛ n'i jɔ anw da la ko e tɛ faransɛ kan fɛ e tɛ fɛ faransɛ kan ka fɔ duguw la or que faransɛw de bɛ k'e sara e ka taa anw faga o dalilu bɛ yen o preuve bɛ yen marifa min b'e bolo faransɛw de ta don e bɛ boli moto min sanfɛ faransɛw de ta don mɔgɔ bɛ nɛgɛn de ka don diinɛ la diyagoya tɛ mɔgɔ la don diinɛ la i y'a faamuya b'a la n'i bɛ mɔgɔ c'est à dire que n'i bɛ fɛ mɔgɔw ka don diinɛ la i b'a tigi nɛgɛn de mais n'i ye mɔgɔ forcer dɔrɔn ala yɛrɛ ko non k'o ye haramu ye quoi mɔgɔ bɛ nɛgɛn de ka don diinɛ la ala jugu an b'aw bɛɛ batard sauter yan bilahi jihadiste fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ bilahi an b'a bɛɛ batard sauter hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tilen a bila t'a bila i ni filan de bɛ ɲɔgɔn na cɛ min bɛ Mali kunna ale tɛ fɔnɔ ka tila ka nɛmu de wa faso kanu de b'ale la faso de b'ale nin kan ale nakun ye de ka Mali segin a danbe kɔnɔ jihadiste hali ni b'i ba kɔnɔ bi an bɛ t'i ba kɔnɔ fara i y'a faamuya la k'i kun ci i y'a faamuya la mais ko ninnu wa aw b'a bila bilahi aradari minnu b'an bolo bilahi hali ni muso kɔnɔma don bi n'a den bɛ kɛ jihadiste sini aradari b'a dɔn aradari minnu sanna ani minɛn minnu b'an bolo bi muso fɛn fɛn bɛ kɔrɔnfɛ yan fan na muso fɛn fɛn bɛ moti mara ni fɛn ninnu na ni kɔnɔma don ni den kan ka kɛ min ye sini an ka aradari b'a dɔn an bɛna don o de la k'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ siya la tunu a muso nɔgɔlen fɛn fɛn bɛ nin denkolon ninnu wolo an bɛna bɛɛ siya la tunu kafiri maafiri jihadiste kolondenw mɔgɔ nɔgɔlenw ala jugu a ye don silamɛya la misiri tɛ di an ma a ye don silamɛya la madarasa so tɛ jɔ a ye don silamɛya la kuranɛ tɛ di an ma a ye don silamɛya ka n'i jɔ mɔgɔw la dɔrɔn molobali dɛɲɛ la ka mɔgɔw faga u ma min u ma bɔ ala min bɛ sanfɛ bilahi a bɛ tiɲɛ dɛmɛ o bɛ ka taa mɔgɔ minnu faga se t'u ye foyi foyi t'u ye k'u ka don diinɛ la
ko luka kɛlɛ de ko ka français kɛlɛ aw bɛ français ka baara la français de nana ni nin kɛlɛ ɲɛ an ka jamanaw kɔnɔ aw bɛna aw jɔ aw ma ko non k'a bɛ tubabuw contre la c'est faux, c'est archi faux. Ala tene k'aw bɛɛ falaki k'aw bɛɛ ta tiɲɛ an y'u bunte under bukan k'u bunte i y'a faamuya b'a la hali n'u ye moto ye u bɛ boli i y'a faamuya b'a la hali n'u ye moto in ka cɛ sen tɛgɛ c'est vrai k'u ka teli moto yɛrɛ ma bi tellement ka y'u faga fo k'u hakili tiɲɛ moto yɛrɛ o mago tɛ yɛrɛ tɛ moto la sen tɛgɛ an ma foyi y'a la fɔlɔ bilahi an bɛ kodaw ka garankɛ ma min da ba wolo kan k'a firi maa firi ala jugu bɔnɛma wolo a b'a bila bientôt an bɛna se kidali k'a fɔ i y'a faamuya b'a la sema mɔgɔw ye aw munni b'a la ko accordaliser a donna ta bɔra ta bilahi an ma foyi faamu Asimi bɛ labɛn c'est que Asimi a bɛɛ de faamuya accordaliser ka voter dɛ sema mɔgɔw ka dora ka d'u ma dɛ a donna ta Asimi tilara baara la pe kɛlɛkɛminɛn de bɛ san Mali bɛ k'an ta ye i bɛ kɛ maliyɛn ye walima i bɛ taa jamana wɛrɛ la o de bɛ na kɛ sisan i bɛ sɔn maliyɛnw ta ma walima i b'i kun na kala ta yɔrɔ min ka di i bɛ taa ye dunanw kana sigi anw ka territoire kan surakaw nɔgɔlenw ko i y'a faamuya b'a la ko an ka jamana ka kɛ olu ta ye o bantɔla don kɛlɛkɛminɛn min sanna minɛn fɛn fɛn donna Mali kɔnɔ nin semaine tɛmɛnen a bɛɛ b'a sen kan bi a bɛɛ bɛ fɔlɔ na bi an tɛmɛna Moti yan fan ninnu na an kun dalen bɛ Kidali kan an bɛna taa i y'a faamuya b'a la Salisogo an bɛna t'o dun Kidali bɛ récupérer Kidali bɛ kɛ Mali an ka base bɛ sigi yen an bɛ taa kan fana sigi yen hali a tɛ mɛn a bɛna kɛ sisan an bɛ sira la ka taa Kidali fɛn nɔgɔlen fɛn fɛn bɛ sira la an bɛ k'a bɛɛ balayer ka bɔ yen jadisi fɛn fɛn bɛ an bɛ k'a bɛɛ faga ka taa an ni Kidali ma jan tuguni Kidali bɛna kɛ Mali ye bientôt yanni sali cɛ accord d'Alger n'an y'o kuma mɛn mɔgɔ mɔgɔ la an bɛ kun ci k'i da fara Mali tɛ tila fila ye molobaliya don Algérie mun b'u kɔkɔrɔ Faransi min b'u kɔfɛ minɛn b'an bolo bɛ an bɛ se ninnu bɛɛ la accord d'Alger manamanakan don se de t'i ye e y'i faga ko i yɛrɛ ɲɛ b'a la papier kɔnɔ i ka jamana tilali ko e ka so ma diyagoya fɛn min b'i ka jamana ci fɛn min b'i ka jamana halaki o bɛ papier min kɔnɔ o dalilu bɛ e bolo o tiɲɛ bɛ e bolo Asimi tɛ presse a y'u nɛgɛn ka cɛ ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɛ kɛlɛkɛminɛ ye waati min na paf an bɛna taa Kidali minɛ an tɛ dan ka accord d'Alger valider dɛ an bɛ Mali de ta ka taa digi aw kɔnɔ ye an bɛ Mali de ta ka taa di aw ma ye n y'a bannen ye o k'i bonya bi fo que mugu de ka k'i bolo k'i bonya bi fo que satande de ka k'i bolo k'i bonya bi i y'a faamuya b'a la fo que armée ka bila condition kɔnɔ kuma fa n'a ba filɛ sinon tiɲɛ tɛ yen droit tɛ yen hinɛ tɛ yen teriya tɛ yen k'i bonya bi fo k'a ka sɔrɔ i y'a faamuya b'a la satande de b'i bolo k'i bonya bi fo k'a ka sɔrɔ i bɛ se ko la k'i bonya bi fo k'a ka sɔrɔ kɛlɛkɛminɛn jugubaw de b'i bolo sinon tiɲɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ ni tiɲɛ tun bɛ diɲɛ kɔnɔ accord d'Alger mun de b'a kɔnɔ an fa dugukolo ko k'o tila fila ye k'o di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu tɛ maliyɛn ye o de bɛ accord d'Alger kɔnɔ mais accord d'Alger ala ka hinɛ n'a dilanbaga bɛɛ la a tɛ valide bi date don a kuma la a bɛ bila poubelle kɔnɔ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile ni min jamana i b'a to i ka so n'i y'a lase maliyɛnw ma an b'i kun ci k'i da fara hɛrɛ bɛ si a bɛ tile jigitugu masa bilahi minɛn fɛn fɛn donna semaine tɛmɛnen a bɛɛ kun dalen bɛ Kidali kan avion bɛ sanfɛ i y'a faamuya b'a la blindés bɛ dugu ma a bɛ komi Poutine bɛ ka taa Ukraine cogo min na an fana bɛ ka taa Kidali an fa ninnu na o cogo kelen de la sisan an bɛ taa yanni sali cɛ ka Kidali minɛ k'an sigi yen k'an ka kan dilan yen i bɔtɔ Algérie k'i bɛna don an ka jamana kɔnɔ an b'i kun ci i bɔtɔ Algérie k'i bɛna molobaliya k'an ka jamana la an ka cɛ tan tɛ yen walahi Kidali bɛna kan tɛ hali a tɛ mɛn Asimi o de labɛn ka minɛnw san i y'a faamu Asimi b'a dɔn dɔrɔn de bɛ se ka ku tigɛli o de bɛ Kidali kan ta ye mugu ni kisɛ diyagoya o de bɛ Kidali kan ta ye Kidali tɛ sɔrɔ ten dɛ mugu ni kisɛ o de bɛna Kidali kan ta ye sema mɔgɔw t'a la k'olu bɛ Asimi soutenir mɔgɔ nɔgɔlenw aw kɛra Asimi fɛ aw ma kɛ Asimi fɛ an ka sirabaw la fitinɛ fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ sema mɔgɔw don k'aw ka mɔgɔw ta k'u kɛ ministres ye k'aw ka mɔgɔw ta k'u kɛ députés ye o bɛɛ n'a ta nin dangaden ninnu b'an dala molobaliya la jɔnden ninnu suraka ninnu bɔyɔrɔ jan mɔgɔ nɔgɔlenw
ka bɔ fo lahara kana don an ka jamana kɔnɔ an y'aw bonya san o san wari de bɛ voter k'a di ninnu ma o t'a don sira la o t'a don kɛnɛya la o t'a don foyi la o bɛ tila k'o wari ta ka taa don maramafɛn na k'an fa n'an baw faga han wari de bɛ d'u ma k'u k'aw ka yɔrɔ développer wari tɛ don sira la a tɛ don ji la a tɛ don foyi de la o wari bɛ ta ka taa di jadisiw ma k'u k'an fa n'an baw faga o de banna o dɛmɛ Asimi y'a tigɛ wari min tun bɛ d'u ma Asimi y'a bɛɛ jɔ paga tɛ ka d'u ma bi bientôt an bɛna taa café min Kidali u ka mɔgɔ minnu bɛ assemblée ni ministériel ninnu na Asimi kan k'u bɛɛ virer ka bɔ yen parce que comment ça s'appelle Moussa Aterni Moussa Agni n ko ale de tun bɛ kuma TV5 ni fɛn ninnu na ko Mali bɛ tila de diyagoya ni ne olu ye ko kɛra ministre mais c'est décevant bana jugu fura jugu de tɔɔrɔ min b'an kan ninnu de nɔ don olu ka taa kɛ ministre ni fɛnw ye ninnu bɛɛ kan ka balayer de ka bɔ yen maliyɛnw tɛ surakaw don ka to u fa jamana kɔnɔ yen ani ministre de commerce min bɛ ministre de commerce la a tɛ se baara la foyi i y'a faamuya b'a la finikolo melekelen bɛ kunkolo la su ni tile olu de ka mɔgɔw ye semaw ye sema de ça veut dire o ni sema bɛɛ kelen o ni sema a bɛɛ kelen i y'a faamuya ka ninnu mɔgɔ ninnu k'u siya latunu ka bɔ an da la mɔgɔ nɔgɔlenw don wa kafiriw don ala jugu don i y'a faamuya b'a la ninnu de ye anw tɔɲɔ jadisuko kɛlɛ min bɛ yen ninnu de b'a bɛɛ kɔfɛ sema mɔgɔw mais a bila t'a bila i ni filan de bɛ ɲɔgɔn na molobaliya tɛ kɛ Mali la tuguni avion min sanna aw ɲɛ b'a la pick-up minnu sanna aw ɲɛ b'a la blindé minnu sanna aw ɲɛ b'a la aw tɛ dɛ Alizeri an bɛ se ka tagama olu kan bi Alizeri an bɛ se ka tagama olu kan bi Kidali tɛ dɛ Alizeri an bɛ se ka tɛmɛ n'olu ye bientôt sali fitini bɛ taa kɛ Kidali sali fitini a y'a sɛbɛn aw ka bila sali fitini bɛ taa kɛ Kidali kan bɛ sigi basi bɛ sigi i y'a faamuya b'a la satellite bɛ bila sanfɛ yen ani Poutine tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bi se sugu bɛɛ b'an ye ala jugu kafiri bɔnɛma wolow ka fɛn bɛɛ kɛ ninnu ye depuis Musa tile ni mɔgɔ jɛmani ninnu jamalen bɛ Musa tun y'u bɛɛ k'u tigɛ hali u baw kɔnɔma k'u baw kun ci k'u kɔnɔ fara k'u denw faga Musa ye nin bɛɛ kɛ yan Alifa nana ka fanga d'u ma ko maliyɛnw don e delila ka mɔgɔ jɛma ye maliyɛn na an bɛna taa café min Kidali tɛ sɔrɔ ni ku farali tɛ sema mɔgɔ fɛn fɛn bɛ k'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ da fara n'a ka di min o k'a fɔ an ye raciste ye n'a ka di min o k'a fɔ k'an bɛ fɛ ka jamana kɔnɔdenw bila ɲɔgɔn na sema mɔgɔw tɛ maliyɛnw ye ni maliyɛnw tun don u tun bɛ segin u kɔfɛ ni maliyɛnw tun don nin fitinin u tun b'a dala sa san joli ninnu bɛ k'anw joli min san joli ninnu bɛ k'anw ka jamana ci san joli ninnu bɛ ka fitinɛ kolokolo anw ka jamana kɔnɔ o ye mɔgɔ minnu faga olu bɛ wuli yan o ye mɔgɔ minnu balimaw faga o bɛ wuli bi yan bana jugu fura ye fura jugu de ka nin si jugu ninnu bɔ an da la accord d'Alizé tɛmɛna komi n bɛ sunkalo kɔnɔ quoi sinon n tun bɛ ninnu baw ni faw nɛni sisan merde Asimi ala ka barika don i la baara waɲa ka ɲi min ye Moti mara ye le 3 frontière Ander Bukan jadisi fɛn fɛn tun bɛ a bɛɛ sara an bɛ sira la ka taa Kidali an bɛ sira la ka taa Kidali an ka avion drone bɛ sanfɛ o bɛ ka dugumala lajɛ jadisi fɛn fɛn bɛ yen k'i bɛ taa bɔmu jugu bila dugu ma a ɲɛ b'i la cɛ a b'a bil'i kan k'i faga ka bɔ yen bilendow bɛ ka taa dugu ma an bɛ ka taa tan de komi irisi bɛ ka taa Ukraine cogo min na fan bɛɛ k'a daminɛ i y'a faamuya b'a la Bagunu i y'a faamuya la ka taa Kayi ka taa fo yan fɛ a bɛɛ falen don kɛlɛkɛminɛn na an bɛ k'an kun da Kidali kan an bɛ k'an kun da yen ka taa yen bɛɛ balayer ka bɛɛ ci k'an sigi yen accord d'Alizé tɛmɛna k'a feere mɔgɔ lankolonw an ka jamana Kidali ye Mali de a tɛ tila bi a tɛ tila sini ni min bɛ kɛ Maliyɛn bɛ kɛ Maliyɛn n'i tɛ kɛ Maliyɛn kisɛ b'an bolo an b'a dun ɲɔgɔn fɛ fo jamais ni min bɛ kɛ Maliyɛn bɛ kɛ Maliyɛn n'i tɛ kɛ Maliyɛn n ka cɛ musalaha tɛ yen sentiment tɛ yen c'est ça lasiw de tun bɛ jamana kun na kunun jugusagaw de tun bɛ jamana kun na kunun miiri bali ni tasi bali ni i y'a faamuya b'a la baganw de tun bɛ jamana kun na kunun mais bi mɔgɔ yɛrɛ de bɛ jamana kun na Maliyɛn yɛrɛ de bɛ faso kun na halaladen yɛrɛ de bɛ faso kun na ale tɛ kuma o ale bɛ baara de kɛ ale tɛ kuma dɛ cɛw ka cɛ muso ɲuman den hɛrɛ bɛ yen bi lafiya bɛ yen basigi bɛ yen lakana bɛ yen hɛrɛ bɛ yen jigitugu masa hɛrɛ bɛ yen basigi bɛ yen Mali bonyanen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na bi n'i ko ye Maliyɛn ka cɛ ni bonya tɛ i tɛ foyi sɔrɔ ala ka barika don Asimi na ala ka barika don Asimi na sema mɔgɔw aw minnu bɛ ministériya la n'a bɛ kuma aw ka mɔgɔw fɛ a ye kuma u fɛ dɛ sinon u bɛɛ tagatɔ don lahara
cɛw cɛ man'i jɔ a ɲɛ k'an tɛ don kidali i ba ye su wolo cɛw cɛ man'i jɔ anw ka armée ɲɛ bi i y'a faamuya la k'an tɛ don kidali bilahi maa bɛ i kɔn kiyama i ba ye su wolo an bɛ kisira la ka taa i jɔ an ɲɛ ye an bɛ taga min su kan i jɔ an ɲɛ an bɛ kisɛ don i nun fɛ a tɛ kɔrɔbɔ bi dɛ hali min tɛ kidali yɛrɛ olu ye ko b'an bolo wa komi population ɲagamilen b'o la sinon ka taa kafe min ye ɛri kɛlɛ o b'a avion drone kelen de bɛ wuli dɔrɔn ka t'u bɔ baara la yen mais an balimaw ɲagamilen bɛ yen mais n'ala sɔnna a bɛ k'an ta ye nin tile fila la kidali bɛ k'an ta ye nin tile fila la ala ka barika don tiɲɛ la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na Asimi baara waɲa ka ɲi an ka mɔgɔ bɛ ka baara min kɛ sisan n'i tiri sigi ka dɔ fɔ jamana ma sentiment tɛ yen tuguni i bɛ wele fanga la de c'est ça Asimi sɔrɔdasi fanga man ka kɛ i y'a faamuya b'a la bɛɛ k'i t'i da sago fɔ jamana ma non sɔrɔdasi fanga kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ de la mɔgɔ mɔgɔ mana molobaliya ta ka ɲɛsin jamana ma i k'a ku fara hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile Arasibaci filɛ kaso la jɔn bɛ se ka taa bɔ yen Worozu Pɔvɔrɔn filɛ kaso la jɔn bɛ se ka taa bɔ yen u mana kuma ko démocratie i y'a faamuya b'a la liberté d'expression mɔgɔ ka t'i sigi k'i wolofa nɛni o bɛ bɛn anw ka sariya la mɔgɔ ka t'i sigi k'i ka jamana buruja o bɛ bɛn anw ka sariya la o tɛ bɛn anw ka sariya la o tɛ bɛn anw ka diinɛ la molobalidenya don a tɛ passé liberté d'expression mɔgɔ minnu y'a dilan a ka kɛ olu fɛ yen Macron bɛ ka mɔgɔw bugɔ yan nin kalo bɛɛ mɔgɔ bɛ ka bugɔ yan u sen bɛ ka kari u kun bɛ ka ci u ka hakɛ nɔfɛ a bɛ ka kɛ faransi yan ni anw t'a dɔn ko liberté olu fɛ yan liberté bɛ yan bi yan pas paga tɛ yan tɔɔrɔ bɛ ɲini ka mɔgɔw faga ko liberté Worozu ni Arasa bɛ kaso la a dɔw wɛrɛ fana tagatɔ la don n bɛna o dalilu yira aw la Asimi nin de ye baara kɛ cogo ye cɛ o cɛ mana bɔ k'i bɛ faso lagosi a y'a minɛ aw kana don kaso yɛrɛ la dɛ a y'a kɛ Burukina ta ɲɔgɔn ye ka tɛni don a la ka marifa d'a ma n'a taara kɔrɔn fɛ a bɛna dɔn ko cɛw de bɛ yen a bɛna dɔn ko baara bɛ ka kɛ yen a bɛna dɔn k'a fɔ ko cɛsiri bɛ yen mais k'i sigi Bamako da baarabadenya la o waati tɛmɛna cɛ o cɛ mana jama ka cɛ Asimi Burukina bɛ ka min kɛ o de y'a kɛ cogo ye ka marifa d'a ma i y'a faamuya b'a la ji tɛ d'a ma dumuni tɛ d'a ma foyi n'a ye tile 3 kɛ kisɛ ci la yen nɔ n'a taara Bamako n ka cɛ a bɛ don birifini dugu ma a tɛ se arajo so a b'i da so kɔnɔ de a tɛ kuma tuguni k'a firi mɔgɔw bɛ k'u nin di k'e fa n'i ba la kana jɔlen don farabugu ma minɛ cɛ o cɛ mana kuma ko farabugu ma libéré marifa di o tigi ma o tigi ka taa farabugu libéré fini don a tigi la i ka taa bila farabugu n'a bɛ se ka farabugu bɔ bolo la a ka bɔ bolo la kɛlɛ sugu min bɛ Mali kɔnɔ n'a tun bɛ ban ten a tun tɛ kɛ tan n'an tɛna taa population bɛɛ de faga k'a firi maa firiw an ka nin lamɛn dɛ mɔgɔ wɛrɛ fana taara molobaliya kɛ yen Abulaye Mayiga y'a wele n ka cɛ a y'a lamɛn Jɛkafɔ de y'a fɔ information à la source n'an y'a fɔ a bɛna fɔ k'an ye a y'a lamɛn malidenw de la ka ɲɔgɔnna gɛlɛn Dr Sogɛl ko kala Mayiga ale tun bɛ Jankoro bolo i b'a ye k'a fɔ n'o ye colonel Abulaye Mayiga a y'o tigɛrɔma a ko jamanakuntigi ye maa bila premier ministre la maa min tɛ se a ko n tɛ se o tɛ se ka n tɛ se mago dilan n'i y'a lajɛ a ko min ye transition ye k'u tatɔla tɛ yɔrɔ la ko ye ko malidenw bɛ ka tigɛrɛ mun fɔ ale kɔni sigilen bɛ k'a lajɛ k'a fɔ ko nin ko in tɛna taa yɔrɔ jan a ko n'i y'a lajɛ min kɔni an ka jamana ye k'a kɛmɛ k'a kɔ don disibaw ma ko mun de kelen na e ko min ye faso maliba ye k'an tɛna nimisa don dɔ Sakou ko a ko n'i y'a lajɛ an ka jamana min da ka da la a ka segin a kɔ joona joona min b'a to ani maa minnu kɔ donnen ɲɔgɔn na hali n'a ma maa tɔgɔ fɔ n'o ye faransi ye an ka baara kura boloda a ko min ye jamana ɲɛmaaw ye k'u tɛ se bi u sɛbɛkɔrɔ tɛ se o tuma k'ale b'o fɔ n'a da cɛmancɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Ismaïla Sakou a ka kuma tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ministre de l'administration territoriale n'o ye colonel Abulaye Mayiga ale kɔni y'a lajɛ k'a fɔ nin kuma in k'a ye gasi ta k'ale yɛrɛ yɛrɛbakun sɛgɛrɛ a ye gasi ta ni ka jamana transition sɛgɛrɛ wa min ye an ka jamana ye sariya jamana don min ye an ka jamana ye kodɔn jamana don ko jamana marabaaw
ɲɛmaw tɛna se k'u sigi ka nin kumakan in lajɛ ko bɛ bɔ a la ko bɛ bɔ a la a bɛ jate sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ e ko bɔra la ka ban koyi sabu min ye jamana gouvernement ye u ye nin sɛbɛnfura ta ni k'a di kiiritigɛlaw ma n'o ye communauté kiiritigɛlaw ye maa dɔ ye an ka jamana tigɔrɔma k'an ka jamana dɔgɔya k'an ka jamana lafu min ye an ka jamana marabaw ye k'u kɛ maani ye o tuma min ye aw kiiritigɛlaw ye nin ko in sariya bɛ mun de fɔ nin na kiiritigɛlaw ko o tuma joona joona u ye wele bila min ye Ismaɛli ma an bɛ jate ni k'a ɲininka ɲininkali kun fɔlɔ o kɛra araba tɛmɛnen n'o bɛnna marisi kalo tile 22 i b'a ye k'a fɔ u ye ɲininkali kun fɔlɔ baaraw daminɛ min kɔni ye baara ye o tuma k'a tɛ ka diya a la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni Ismaɛli Sako ye jɔn de y'a bila nin janfa la jɔn de b'a a kɔfɛ jɔn de y'a bila nin kumaba fɔ la jɔn de y'a bila ka transition ɲɛmaw dɔgɔya a ko min kɔni ye communauté tribunal ye yanni nin ko in bɛ taa kuncɛ yɔrɔ yɔrɔ a tiɲɛ na nkalon a bɛɛ lajɛlen bɛ woloma ka bɔ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Kureshi Sise ye a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni Ismaɛli Sako ale taara kiiritigɛlaw lamɛn a ko kiiritigɛlaw ka baara n'a nun donna yɔrɔnin kelen ko tɛ dɔɔnin dɔɔnin ji bɛ don kɔ la a ko kunnafoniw bɛ ta dɔɔnin dɔɔnin u bɛ taa ni ka segin kɛ kumaw kan a ko n'a daminɛna yanni a bɛ kuncɛ a dɔw bɛ taa fo waati jan na min ye ɲininkali filanan ye o bilalen bɛ ka kalo kura tile 5 ma kɔnɔ n'o ye le 5 avril 2023 ye a ko min ye Ismaɛli Sako ye a bɛ taa communauté tribunal la tuguni sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin kow lajɛ an ka jamana transition an bɛ jate k'u t'u sigi ka maa lajɛ maa min b'u buruja ko ye k'u t'u sigi ka maa lajɛ maa min bɛ se ka jamanadenw fitinɛ ka bila jamana marabaw la walima jamana k'a lasegin kɔfɛ wala n b'a lajɔ pour que video kana janya aw yɛrɛ tulo b'a la an ka mɔgɔw tɛna sigi tuguni ka bataradenw lajɛ u ka jamana lagosi cɛ o cɛ mana jamana lagosi i bɛ taa tɔ kɛ fada la ye sentiment tɛ yen musalaha tɛ yen démocratie de liberté de a bɛɛ molobali de ɲa baara min bɛ ka kɛ bi ɲadimi de kɔnɔdimi tɛ i ka zito nɔfɛ i ka warimisɛnninw nɔfɛ ka taa jamana lagosi i bɛ taa tɔ kɛ fɔrɔw na aw tulo b'a la cɛ o cɛ man'i sigi whatsapp groupe kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ka jadisiw dɛmɛ ka faso lagosi an bɛna bɛɛ de ka numéro di polisiw ma ka bɛɛ ka numéro di kiiritigɛlaw ma anw yɛrɛ bɛ groupe dɔw kɔnɔ i y'a faamuya b'a la kɛlɛ minnu kɛra depuis BK ka waati mɔgɔ minnu fagara depuis BK ka waati o images de bɛ na ko nin kɛra bi n'an y'a ye cɛ o cɛ y'a bila groupe sanfɛ i ka numéro an b'a di polisiw ma an bɛ tila tuguni ka polisiw layɛlɛ ani kiiritigɛlaw ça veut dire k'u bila groupe kɔnɔ k'u bila groupe kɔnɔ parce que kafiriden an tɛ jɛn n'a ye tuguni aw tulo bɛ nin na nin ye parti politique dɔ de mɔgɔ ye o ka t'i sigi ko foyi tɛ ka kɛ Mali kɔnɔ ka jamana lagosi ka jamana danbe bɔ a la ka jamana buruja bi a bɛ fanga ka bolo kan hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile liberté de démocratie a bɛ molobaliya jamana si tɛ jɔ ni démocratie ye jamana si tɛ jɔ ni liberté ye mɔgɔ minnu ko démocratie olu y'u ka jamana jɔ joli de kan u y'u ka jamana jɔ ni juguya de u y'u ka jamana jɔ ni fanga de ye bi n'olu ko a ma ko démocratie nkalonfin i y'a faamuya b'a la ni hɛrɛ sɔrɔla ka ban pewu ka jamana jɔ ka ban pewu miiri bɛ sɔrɔ ka kɛ démocratie la en tant que basigi tɛ yen démocratie va te faire foutre cɛ o cɛ mana faso buruja a y'a ku tigɛ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile a jama t'u kɔ a se t'u ye a nafa t'u la a barika t'u la pas paga fanga a y'u minɛ k'u don kaso la o tɛ se ka paga bɔ a la foyi u faw tɛ se k'aw bugɔ u baw tɛ se k'aw bugɔ o tɛ se ka paga k'aw la cɛ o cɛ mana faso buruja i ka jusitɔ nɔfɛ a y'a kari kaso la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile arasiba ci filɛ kaso la mun bɔra la a fa kulela a fa bɛ se ka ko bɔ a la tɔgɔ t'a fa la jama t'a la nafa t'a fa la tuguni o bɛ se ka mun bɔ a la ni jama b'i kɔ de i bɛ se ka fanga bali ka fɛn dɔ kɛ jama t'aw si kɔ tuguni a bɛ t'aw sigi ka faso nɛni arasiba ci ka kaso kuntala san 30 ni kɔ a b'o de kɛ kaso la wa cɛ o cɛ mana jamana buruja an bɛna don whatsapp groupe kɔnɔ facebook kɔnɔ k'a bɛɛ tɔgɔ ta k'a bɛɛ ka photo capture kɛ i y'a faamuya b'a la k'a bɛɛ ka numéro ta cɛ o cɛ bɛ ka faso nɛni bi o sariya kura de tara i bɛ minɛ ka taa ni kɛlɛkɛyɔrɔ la i bɛ minɛ ka taa ni kɛlɛkɛyɔrɔ la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile cɛ o cɛ mana faso dɔgɔya aw yɛrɛ y'a mɛn cɛ k'a fɔ bɔra k'a fɔ kunun n'i ye faso nɛni i y'a faamuya la k'o tɛ sigi k'i lajɛ tuguni ka faso danbe bɔ a la ko sigi tɛ kɛ k'i lajɛ tuguni ɲɛmɔgɔw kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ
e min tulo bɛ na n'i bɛ whatsapp groupe min kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'a bɛ ka faso lagosi a tigi ka numéro di polisiw ma a tigi kumakanw ta i k'a di polisiw ma a tigi photo ta i k'a di polisiw ma an bɛ k'an cɛsiri o de la sisan ni min bɛ jamana kɔfɛ ni anw yɛrɛ b'a yɔrɔ dɔn an b'a tigi régler yan ni min bɛ jamana kɔfɛ ni anw y'a ye an b'a tigi ka compte régler yan mais min bɛ mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la i bɛ taa minɛ i y'a faamuya o la ka fini don i la komi burukina bɛ k'a kɛ cogo min na k'i bila ka taa fɔrɔn na i bɛ taa jamana libéré ni dabarabaya don n'i sera yen nɔ i b'a dɔn ko bɛ sen na k'a firi ma firi ni si tɛ k'a kɛ foyi olu ta tiɲɛna o malo la i y'a faamuya b'a la maliyɛnw tugura ko ka tila ka bɔ o ko o tɛ fɛ a ka ɲɛ mɔgɔ si bolo hasididenya ani taɲini o de bɛ mɔgɔw la jama kɛr'u fɛ yan u taara an feere jama y'u bila o jolimangoya min b'u nɔfɛ ani o tɔgɔcɛ min b'u nɔfɛ u ka kɛlɛ kun bɛɛ filɛ a ma ɲɛ anw bolo a kana ɲɛ aw fana bolo anw ta tiɲɛna fana ta ka tiɲɛ o kɛlɛ n'o juguya de bɛ sen na o tɛ marché tuguni o tɛ marché tuguni Assimi nin de ye sɔrɔdasi fanga ye démocratie nkalonfin liberté d'expression nkalonfin ni min ye faso neni a minɛ i k'a don kaso la ni min ye faso neni fini don a la ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la kuma fa n'a ba filɛ faso kana dɔgɔya tuguni avion bɛ ka san drone bɛ ka san i y'a faamuya b'a la blindé bɛ ka san suɲɛni tɛ ka kɛ tuguni fɛn min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ mali kɔnɔ o de bɛ ka kɛ sisan e ka t'i sigi kɔnɔ ko foyi tɛ yen farabugu ma libéré ni marifa dir'i ma k'i ka taa farabugu libéré i bɛna dɔn min bɛ yen dabarabadenw sigilen ɲɔgɔn kan a bɛɛ mɔgɔ nɔgɔlen kafiri ala jugu bɔnɛmaworo faralen ɲɔgɔn kan diɲɛ bɛɛ bɛ ka mali bonya waati min na i bɛ nantankolonw de sigilen ye ko foyi tɛ ka kɛ diɲɛ bɛɛ bɛ ka kɛ mali fɛ waati min na i bɛ ala jugu de sigilen ye ko baara ma kɛ ni baara ma kɛ ni fini donn'i la k'i ɲamɔgɔden bila ka taa kisɛ kɔrɔ ye i bɛna dɔn ko bɛ sen na aw tulo b'a la k'a fɔ aw ye aw minnu bɛ whatsapp groupe kɔnɔ ka faso nɛni sariya kɔrɔ taara a kama de ayiwa hali salike juges bɛ groupe bɛɛ kɔnɔ bi polisiw bɛ groupe bɛɛ kɔnɔ bi groupe fɛn fɛn jama mana tɛmɛ mɔgɔ 200 kan i b'a sɔrɔ kiiritigɛlaw bɛ yen polisiw bɛ yen enquêtekɛlaw bɛ yen a bɛɛ lajɛlen bɛ yen ni min kuma cogo dɔn bilahi n'i fana tagatɔ ye kɛlɛkɛyɔrɔ la fini bɛ don i la ka samaraba k'o d'i sen na i y'a faamuya b'a la ka kilo 150 k'o da i kɔ la i bɛ tile kɔrɔ i bɛ san kɔrɔ i tɛ muso sɔrɔ i tɛ ji min min waati la nka cɛ n'i ma taa ni jadisiw y'i sɔrɔ a b'i kun ci i ni doni bɛ boli de ni jadi mais k'i to Bamako ni mangangolo ci la o banna ça c'est fini terminé n y'a bannen de pewu ne yɛrɛ bɛ whatsapp groupe fɛn fɛn kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i ye nkalon da faso la n b'i ka numéro ta i photo ka capture kɛ i kumakan k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka di an ka faama ma faama tɛ mali kɔnɔ ne ni min man di ni Sogɛli bɛ kuma ni Asimi bɛ kuma ni Diop bɛ kuma ni Sente mɔgɔ bɛ kuma fanga tɛ mali kɔnɔ ne ni min man di voilà ne yɛrɛ bɛ whatsapp groupe don o don bɛ ne la yɛlɛ groupe sanfɛ don o don n t'a dɔn bɛ n ka numéro sɔrɔ cogo min na don o don o bɛ ne la yɛlɛ groupe 100 de sanfɛ don o don o bɛ n bila groupe kɔnɔ don o don o groupe ninnu kɔnɔ n tɛ jigin ka bɔ a si kɔnɔ tuguni n bɛ kɔlɔsili k'a bɛɛ kɔnɔ faso kumasuruden bɛ groupe fɛn fɛn kɔnɔ i ka numéro i ka fɛnw n b'a bɛɛ ta o bɛ t'i minɛ i bɔsen ma i y'a faamuya la k'i bila ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la dangaden si jugudenw faralen ɲɔgɔn kan ko baara ma kɛ ko hɛrɛ tɛ yen hɛrɛ bɛ yen lafiya bɛ yen basigi bɛ yen kunnawolo bɛ yen an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na Usumani Senko aw ɲɛ b'a la ni ala ye mɔgɔ min ka dugu jɛ mɔgɔ si tɛ se k'o bali a filɛ Usumani Senko kunun a ka direct la mɔgɔ 100 ni kɔ a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ ni makɔrɔn bɛ direct la a tɛ tɛmɛ 10 000 personnes kan Usumani Senko mɔgɔ 100 ani kɔ a ka direct o de tun bɛ k'a lajɛ Usumani Senko le plus aimé du monde Usumani Senko don a ɲɔgɔn tɛ yen ka a ta tiɲɛ walima k'a faga Macky Sall bɛ fɛ k'o de kɛ sisan mais ne ye nin faga walima ka poison k'a la maa min kɔn kiyama b'i la ne y'a fɔ yan k'i ka cɛ to yen a b'a ka waati de la ni ala ye mɔgɔ bonya ni k'i b'a lajigi i bɛ boba caman de faga ten ni ala ye mɔgɔ bonya ni k'i b'a dɔgɔya bilahi malo b'a da fɛ ne y'a fɔ Macky Sall ye k'a ka Usumani Senko to yen i ka mandat bantɔla don n'i ye Usumani Senko to yen i ye wari minnu sɔrɔ i b'a dun lafiya ni hɛrɛ ni baden kɔnɔ i sigilen bɛ to Senegal mais n'i ye ko lase nin cɛ in ma
Sénégalais ont tenu il faut que dugukolo meleke et wa ni bena ke président de Diagoya ni beke Sénégalais président de Diagoya parce que Sénégalais bɛɛ b'a fɛ hali Sénégalais wulu b'a fɛ Sénégalais sagaw b'a fɛ Sénégalais iriw b'a fɛ Sénégalais bɔgɔ b'a fɛ Sénégalais kogo b'a fɛ i y'a faamuya bala hali suw b'a fɛ Sénégalais kɔnɔ diɲɛ bɛɛ don bɛɛ b'a fɛ ni e ko ko e tɛ fɛ k'o ye Macky Sall baara b'i bolo dɛ billahi nin cɛ in fɛlen dɔ bi a ka bɔ hakɛ diɲɛ bɛɛ bɛ nin cɛ in fɛ Ousmane Sonko a ka direct lajɛ a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ filɛ a ka direct lajɛ a ka direct lajɛ Ousmane Sonko bɛ fɛ ka cɛ faga de sisan i ma a bɛ polisiw bila u bɛ taa bugɔ u b'a ka mobili vitre ci o bɛ pikiriw k'a la u b'a minɛ u b'a kɛ tan billahi ni ma nin to Ousmane Macky Sall i bɛ taa tunga la ni ma nin cɛ in bonya billahi i bɛ taa asile demander billahi mais bagan don bagan billahi n ko cɛ ne ala Asimi y'a tɛgɛ bɔ tubabuw bolo mun y'a sɔrɔ Asimi jɔra ka tiɲɛ fɔ tubabuw ye mun de y'a sɔrɔ foyi i tɛgɛ bɔ ninnu bolo i ka k'i ka jamana fɛ i tɛgɛ bɔ ninnu bolo i ka baara kɛ tiɲɛ kan hɛrɛ de b'o kɔfɛ lafiya b'a kɔfɛ mais n'i tɛgɛ tɛ ninnu bolo o b'i ka jamana ci k'i n'i ka jamana kɔnɔdenw bila ɲɔgɔn na olu yɛrɛ tɛna k'i fɛ fo ka diɲɛ wuli parce que u b'a dɔn k'i ye lagalagatɔ de ye Asimi y'a tɛgɛ bɔ ninnu bolo mun de y'a sɔrɔ Asimi ninnu humilier mun de y'a sɔrɔ Asimi ninnu yira diɲɛ bɛɛ la mun de ye Asimi sɔrɔ mais bagan ninnu tɛ ka réfléchir nin cogo la i tɛgɛ bɛ ninnu bolo malo ni kumasulu de b'a kɔfɛ olu tɛna k'i fɛ mais u bɛ pousser k'i bila kojugu la Ousmane Sonko ye Sénégal président de ye n'i y'o faga bi bilayi baara b'i bolo n'i y'o faga bi bilayi kara b'i kɔ bilayi mais saga don nin tɛ hali saga ye parce que saga o sogo bɛɛ dun mais Macky Sall kɔni bilayi ne ma ɲɔgɔn bagan den ye diɲɛ dugukolo kan depuis ne ye cɛ don min na Sénégal drapeau a y'a bɔ a disi la ka don a poche kɔnɔ c'est pas la peine ala ka hinɛ aw la k'aw dara sumaya an bɛ bi ta bila yan k'a ɲini maliden bɛɛ fɛ an jɔlen ka to ka nin fanga in dɛmɛ hɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ bi basigi bɛ yen lafiya bɛ yen diɲɛ bɛɛ bɛ ka ɲɛbɔ Mali nɔfɛ bi diɲɛ bɛɛ bɛ ka ɲɛbɔ Mali nɔfɛ bi Asimi depuis a sigira a ma voyager a ma taa yɔrɔ si mais diɲɛ bɛɛ bɛ ka taa Mali kɔnɔ bi diɲɛ bɛɛ bɛ ka wuli ka Mali sɛgɛrɛ diɲɛ bɛɛ o b'a yira k'a fɔ barika bɛ cɛ in na a bɛ tiɲɛ kan a bɛ ka baara kɛ a bɛ ka baara kɛ diɲɛ bɛɛ diɲɛ i tɛ mɔgɔ dɔn diɲɛ dugu dɔn min tɛ ka taa Mali kɔnɔ bi a bɛɛ bɛɛ bɛ ka taa Mali kɔnɔ bi an bɛ bɔ kuma la hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ Amadu Si k'i fo k'i waleɲuman dɔn Seydou Sissoko n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye Tanti Arama k'i fo k'i waleɲuman dɔn Zeska Mete n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ Jakite k'aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ɲɔgɔn bolo fo saya anw tɛ nin sira in bila fo an da joli ma an tɛ nin sira bila fo an kunkolo ni piki ni ala na kira sɔnna an bɛ an faso segin a danbe kɔnɔ ni ala na kira sɔnna an bɛ continuer ka taa ni nin baara in de i ka wari ko tɛ i jɔyɔrɔ ko tɛ i ka sanu ko tɛ foyi an bɛ bɛɛ ka lafiya de fɛ mɔgɔ tɛ n ka forfait sara mɔgɔ tɛ wari di yan mɔgɔ tɛ foyi di yan faso o kanu de bɛ na faso o de bɛ nin kan ni ala na kira sɔnna anw ye marakaden halalaw de enfant de Bagoni Ɲame k'a daminɛ k'a laban anw don anw tɛ sira fila tagama an tɛ kuma fila fɔ n'an donna min na an donna a la de n'an tɛ min na an t'a la faso an bɛ taa sira ɲuman kan ni min bɛ tiɲɛ kan don min an b'i dɛmɛ n'i tɛ tiɲɛ kan an b'i bila CDR mɔgɔw peut-être sini n bɛ na olu kama CDR mɔgɔw ɲɛ bɛ Abibu Camu na sini n bɛ na ale kama komi tɔgɔ de ka d'a ye sini n bɛ na tɔgɔ d'a ma Abibu Camu sini n bɛ na ɲɛ b'i ka vidéo montelen dɔ la sini n bɛ na bɛ taa fo bila i k'u kɔrɔ komi nafa t'aw yɛrɛ la tuguni c'est pas la peine mɔgɔ k'a da tiɲɛ aw la quoi nafa foyi t'aw la tuguni aw borona ka bɔ aw ka liste sanfɛ aw ni kɔnɔw k'u bɛɛ de kelen nafa barika kisɛ kelen tɛ CDR yɛrɛ tɛ yen tuguni e yɛrɛ Abibu Camu y'a fɔ a vidéo bɛ n kun yan ko comité kɔnɔ ko i tɛ mɔgɔ duuru sɔrɔ yen ko jɛkulu min ko organisation t'a kɔnɔ foyi e Abibu Camu ye nin bɛɛ fɔ yan mɔgɔ b'a da don aw da la tuguni yan ko anw ma kalan ko Bubula ko i y'a faamuya b'a la ko Asimi k'anw wele ka référendum papier ni fɛnw d'a ma ko anw ma kalan ne y'a fɔ ko an ye français de an bɛ ka kuma min fɔ bamanankan na maliyɛnw tɛ k'a mɛn yan maliyɛn joli de b'anw su n ko an bɛ k'a fɔ bamanankan na an ma kalan mais maliyɛnw bɛ k'an su yo e min kalanna mun b'e bolo jama t'i ko sanga t'i la foyi barika bannen don anw ma kalan mais anw y'an ka du jɔ yan anw ma kalan wari min bɛ anw ka compte kɔnɔ a tɛ e ka compte kɔnɔ e ka kalan ye mun nafa ɲɛ ko ninnu ye bagandenw de ye quoi bilahi sini n bɛ na n bɛ e k'u fara yan Abibu Camu Natural Mugu ne ma kalan bilahi wari min bɛ ne kun a tɛ e kun
ne bɛ se ka min dilan e tɛ se k'o dilan e ka kalan ye mun de ɲa ka taa walikan kalan mun nafa b'a la ne ma kalan mɛ n bɛ baara la n ma kalan wari bɛ n kun n ma kalan n ye n ka du jɔ mun bɛ e bolo e yɛrɛ ka kuma ko e kɛra yan ka di so de ko e b'i ka so de ni ne nin batara de da baaraba in sigilen lajɛ mobili kɔnɔ a ye o ye a bɛ mobili ni cuisine de kɔnɔ video bɛ kɛ cuisine kɔnɔ video bɛ kɛ mobili kɔnɔ a t'a kɔ a t'a ɲɛ bɔ ne ma wolo mɔgɔ min ba bɛ delili la a ba bɛ komi gɛribu a bɛ ca ba bɛ komi gɛribu a ka vocali bɛ bɛɛ bolo a ye n sɔn ala kama hisabidilahi c'est pas la peine quoi mɔgɔ yɛrɛ man ka da don ninnu da la quoi an ma kalan mɛ fɛn bɛɛ bɛ an kun an bɛ se ka ko bɛɛ dilan bi e min kalan ne tɛ se ka tiga ci e ka kalan ye mun de ɲa mɛ ko tellement que n ka jugu cɛ ma i b'a dɔn a bɛ min fɔ ko ne delila ko fa delila ka don ne la Côte d'Ivoire ne bɔra Côte d'Ivoire depuis âge de 10 ans i y'a faamuya fa bɛ don mɔgɔ la n'i bɛ tila ka kɛnɛya ni kunkolo tiɲɛna o y'a tiɲɛnen de ye n'i ka cerveau burunna o y'a burunnen de ye a tɛ dilan tuguni tellement que n ka jugu cɛ ma a ye n kɛ fatɔ ye ko fa delila ka don n na Côte d'Ivoire i ma foyi y'a la fɔlɔ n b'i ku fara sini yan bilahi sini n bɛ sanpɛrɛn jigin kan yan a bɛ nin yɔrɔnin tigɛ k'a cɛ a ma ko natɔla don anw ma kalan miliyɔn b'an ka kɔntu kɔnɔ anw ma kalan an y'an ka duw jɔ anw ma kalan du tɛrɛn 120 bɛ anw bolo anw ma kalan an bɛ k'an sinjiw dɛmɛ anw ma kalan an bɛ k'an fa n'an baw ta e min kalanna i ba bɛ delili la e min kalanna n'i taara Bamakɔ fo ka arasa ka bɔgɔso de ta luwanse la k'i bila a kɔnɔ ye mais ko c'est pas la peine quoi bilahi c'est pas la peine c'est pas la peine an ma kalan mɛ an bɛ se ka fɛn bɛɛ dilan an ni mɔgɔbaw bɛ ɲɔgɔn dɔn wari b'an kun fɛn bɛɛ b'an kun an b'an jɛya e min kalanna pa para hakɛto bɛ kuma kɔnɔ Zeska Mete k'i fo k'i waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na o n'an san big up à toi Zeska Mete merci beaucoup